kuma min fɔ ko an balimakɛ dɔ de do alimami dɔ de do ko a ko sunkalo natɔ filɛ n bɛ nasiha min ni kɔnɔnadiya min kɛ alimamiw ye ani kuranɛ kalanbagaw nasiha fɔlɔ min ɲɛsilen bɛ an bɛɛ ma an ka sunkalo an ka ɲɛsigi ni tuubu ye ka taa ala ma junubu minnu b'an ni ala cɛ ani ni tuubu ye an ɲɔgɔnna hadamadenw fana ko minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ko minnu dilolen bɛ diɲɛ kow de ma ani ɲɔgɔn kɔniya fu ni besenkaniya fu ni hasidiya fu dusukun ka sɛnɛya ka bɔ u la ni ɲɔgɔn cɛ dusukun kalasi fana ka sɔrɔ an bolo baara ninnu na an ka dɔn baara ɲuman bɛ dɔɔnikɛbaw bɛ sarati belebeleba fila de fɔ dɔw b'a kɛ 3 ye n'an ko 3 limanu ka sɔrɔ i bolo tawhidi man amila salihan min zakari aw unsa wa huwa mu'minu falanuhayyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun dɔw bɛ nin aya de ta ala ko a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara ɲuman kɛ e ye cɛ ye i ye muso ye o n'i ye mumini ye ni ala b'i ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ ɲɛnamaya ɲuman n b'u tigiw ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ ɲɛnamaya ɲuman ayiwa n b'u sara la kiyama fana min ka ca min ka ɲi ka tɛmɛ olu ka baara kɛtaw kan limaniya tawhidi o ka sabatan dusukun kɔnɔ dɛ fulanna ye juma ye al-ikhlasu lillah an ka fota n'an kɛta n'an ka kuranɛ kalan n'an ka wajulu n'an ka salli a bɛɛ ka kalasi ala kelen pewu ye dusukun ka kalasi ala ye diɲɛ nafa ko salliw ninnu kana kɛ o kama kuranɛ kalan ninnu kana kɛ o kama aliyamamiya ninnu kana kɛ diɲɛ nafa fitininw kama dɛ a kana kɛ ni jɔyɔrɔ ɲiniw ye misiriw la a kana kɛ ni tɔgɔ ɲiniw ye a kana kɛ a ka mɛn a ka fɔ a kana kɛ u kɛ ɲɛ diɲɛ laɲini si kana y'u la u ka kɛ ala kama ko ye alimamu k'u jija nin na dɛ balima al-akhiratu riyaw ko minnu fana bɛ kɛ sababu ye ni hadamaden b'a yɛrɛ jira ko damadɔ de don hubbul sana wal madhu ni hadamaden ye tanu ni kanu ka majamuli kanu sababu don n'a bɛ hadamaden bila yɛrɛ jira la yɛrɛ jira a sababu dɔ ye mun ye ka tanu ni kanu ka majamuli kanu sababu don n'a bɛ bila yɛrɛ jira la o de y'a to salafu dɔ ko dusunkalasi ye juma ye i ka lagosibaga ani ka tanubaga bɛɛ ka kelen ye i bolo min bɛ lagosi min bɛ tanu bɛɛ ka kɛ i bolo mɔgɔ kɔni bɛ tanu ni fɛ o tɛ hadamaden ka natɛrɛ ye wa mɛ dusunkalasi o bɛɛ ka kɛ i bolo parce que i k'a dɔn hadamaden minnu filɛ k'u tanu olu tɛ sara koyi olu tɛ sigi sara hadamaden min b'a fɔ ne nɛɛ man ɲi n bɛ lagosi ale tɛ se k'i lagosi k'i kɛ fɛn ye ni ala ma min lajɛ ciden yɛrɛ don dɔ la kungo kɔnɔ arabu dɔ nana ko ciden ko ale so ciden ko fɛn tɛ ne bolo ni n b'a d'i ma a ko ne da man ɲi dɛ ne so ko ne da man ɲi dɛ ni ne y'i tanu i tanuna ni ne y'i lagosira ciden ko jakallah a ko o tɛ ye koyi o ye ala de ye ni ala de ye mɔgɔ tanu i tanuna n'a y'i lagosira mɛ e t'o ye donc kuma jamuli ni tanu ni kanu an ko muru kɛ k'o kantigɛ k'o b'an ka ko la dɛ o de bɛ hadamaden bila yɛrɛ jira la a filanan ye mun ye wal khawfu min ajannas khawful malama filanan min bɛ hadamaden bila yɛrɛ jira la ka sira mɔgɔw ka jalabi kɔrɔ
ni hadamaden hadam be sira mo kal jalagi koro ube be mo sira mo kal la gosili koro ni nyen ninke ube ninkete ni ninke ube nin fote ibe yere jira ko ka sira mo kal la gosinu jalagi koro ni mo be sira o koro ala kola ala ko keli ala ko foli ni be sira mo kal jalagi ndre ko anu kal la gosili ibe yere jira sabanna watama fima fi aidin nas ni hadamaden tamakera mogo ka bolola fenna ibe yere jira de ni tamakelembe hadamadon ka bolola fenna ibe yere jira awa karamogo chama illa marahim rabbi karamogo min be bonne kono sungalo nunun kono mo foni ala hinna kelen kelen munuma parce que alimamiya munum beke fo ala hinna kelen kelen mununa abeke tamake be hadamadon ka bolola fende ka tawsiru munum beke tamake be hadamadon ka bolola fende ka wajilu munum beke tamake be ka hadamadon ka bolola fende ka donc dusun kalasi bara sarati fulana sabana ni de do bolo sabana e jumaye al mutaba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an kanje ja sungalu in kono nanda sallu wajilu munum beke derisu munum beke akabbe ciden ka sunnama de o kabbe ciden ka sunnama ni benyini al mamu fe min balima mali asafi ni sunna misiru fule bi jamana kono jamana koka kelen min be sunna misiru kono be balawdo anyogona te misiri si kono aben nafa kele alimamu dama be kelela ibe misiri kelen ka alimamu soro nyogon fotu ni nyogon che ute nyogon fo yere nyogon kromatige ni alimami kelen kele be ube sigi ka nyogon makono nimbe sigi ka e makono de ika defo kelen ke doro hari ata to aka bo jamala de abe wuli kama abe joyoro nyini hari te kataw yere alimami ba akanu anyogona alimami ka defo soro alimami ba kanu anyogona ya alimami ka kataw ne ka kataw yira jamala mbe sega palasi soro chogomi hera be nonu nawa nunu ye bato sugu jumaye ninyi wajuri sugu jumaye almamu ku janto ne nade salli wala law ani almamu do kuma tunu nyogonje misiru kono komite ka jama ani almamu do kuma tunu nyogonje misiru kono abe palasi kele abe doyoro kele abe togonyuni kele donc almamu ku yero kolo suma sungalo kono nala hari bidoya china tinema ko uluka almami komite mogo bake ka nyogo nyedo bake ka nyogo nye fo chokoro do be komite la ko akwale almami bo almami yala parce que almami jama misru bi nima ku sago fo ku sago ke ni eko qur'ana ni sunna de ala fahmu salafu salih jamanan ka jama misru la dongo do kodo de betta ki segere fo ni ala ye bo ala domi misuru kono na bekera balawuye jamana kono ani jamana koka abe place ni nyini to nyini ni few donc ambe min falmamu ku janto una ngo hadisa sahalen nanan ninna ciden ko abu hurata ma akum mo folomi ni jahannaba be menenu ye ako jondo sedi su qur'ana kalambaga doni ke baga ani fonansiri jahannaba be meneni num folo dewo minye keleka fu ya shedu suya yomar kama do ala ba fa ya nati ube nanaye ala yin nema kya ya ba Allah duniya kan abin nema indo ewa ala ba fu ne nema min ke mun ka ba fu ntige ala ni ye jahadu ke e ala ka serla fu shedu sura ala ba fu ye galon tige ye jahadu ke de pour mo ka fama e ni nye che farde nye o che fariya foraye o yi kasaraye sarati bolo ya de ala ba fu malikawiya ayen ni sama ka fufu anye daw ka kata fili jannaba kono ebe ta fili jannaba kono fulana qur'ana kalambaga minye qur'ana kala ka nyedo ayedo ni kala ka mugo la kala ala ba fu kanana ube nanai ala ba la duniya kan nemala ale fana be nema indon ewa ala ba fu yemunke aba fu ntigala yella duniya qur'ana la ni qur'ana kala ala su erula
tele eru la njora ni qur'anai kan nafila kenai e ala kama ala ba fu ye galon tige e ka qur'ana kalan kene li yuqalu huwa qari'u pour mogo ka fo abese qur'ana la koy abese tajwid la koy qur'ana kalam bagana do koy akan kanyi koy e ka qur'ana kalan kene ninde o foriye kaba ha o de ka saray sarati boloya ala ba fu malikawi ayen nin sama ka fu fanye da uta kata fili jahannaba kono ebe fu fi nyeda ka beta fili jahannaba kono doni ke baga aba fonti ala yemen la dunya ne doni ndo nye fana ye mogo kala e ala kama aba fo ye galon tige e ye mogo la kala lu yuqalu huwa alimu puru mogo ka fo ma kara se doni ke baga de ko magisteri de baburu ko dugu turu de don ko ninde don ko allama sheikh ustaz e doni kala ni ninde mogo kan ninde fu ye jian kono nin fori ye jian kono do ka sarati boloya ala ba fu malika ma ya sama nye daw ka kata fili jahannaba kono o fana be sama nye daw ka beta fili jahannaba kono sabanna uninno mogo bena ala ye yurwali ke minye kan na fulon noniya be dama kan nema dama jiya kono uno fana bena ala ba la doniya kan nema la be nema indo ala ba fo ye munke aba fo ntigi ala yin na fulon min ni fona yurwali min ke nema sira si de te sira ni e ala ka sira de do fonne en kan na folo do ala e ala kama sira ni e ala ka sira ko ni de do ne in kan na folo do ala e ala kama ala ba fu ye galonti de e fana yi kan na folo finani yuqalu jawad pour mo ko e kara say fo nan siri de sa ko ya mbulu ku de di mo man ko be mbulu ku de tila ko be ninde ke ewa doni ke ba ga ube nin na folo bo min na ni e ka wajulu ni ka kutubala ni ma kan na folo bo inde fo ka tanu abe bo kutubala parce que nafolo tigu fana ma fo abede nafolo tigu de be ambe kuma qaliba de ka sino abe kelen du sun kala sibe nafolo tigu do be uluka financement be yede akaye akafo ukatanu ni ko ni take ka uluka tanu nafolo tigi chama fana be ulu ye karamo de ku uka jalubu haketo yu karamo ku ka jalubu de fo ede ka dersu la ka to kale tanu mene e ka kutuba la ka to ale ka tanu mene ina bebe menu otewa ebe kutuba uke ite bo ale ka bara nunu keta kerefe ebe ka dersu uke ite bo ale ka bara keta kerefe ay be ma bo ay talo ka boy ko fisru walli do ate mo ka nyuma do fo mikro de kata ka to kale tanu ayen ninke ewa ni ka fonan siriya ke ninde kama kiyama ni ko nti alama ntigi ala sira te ni ala ka sira de ni ne min kan na folo do da fala ba fu ye galon tige e kan na folo financier kan na fakati de pour ka fu e fonan siri de o foriye kaba sarati boloya ala be malika nya maraba fa yen nin fu fa nye daw ka kata fili jannaba ko malikaw bu afu fanyera ubeta fili jahannaba kono awa ciren ka bu hurerata aku yo malika ma do jahannaba be meneni mo folo munu nya folo nonu de do allo ko folo yen nonu de almami aya janto aw yerela ewa salli munu fulen ni nye jama mi beta salla ko fe akam mo kan nafila kuroshi nafila nunu kana uchokola aka fataw kala kunye sora munu be daka ku kala kunye akatta yaw ke kunye amana de bauka de danna ya be da de bauka al imam ra'i wa mas'ulan ra'iyatihi al mami ya genne kala de jama min bake ka salli iko fe misri Allah garibe nyen ka bela i jantu ka batola i jantu ka sallula amma fo ki ika janya fo ka mugo debu amma fo ka surnya ke chamancela khairul umur awsatuha ko nyuma yede ka ke chamance de la do fana kateli ko jugu ruku te dafa sujuru te dafa tahiyate dafa ikado ikana tilunge ke mugo ka saluye ijanto la ikasira alanye ikasalli korosi ka mo ka sallu korosu ka sallu kana uchogola nin kalo ba terti kalo de do ambe konnan jiya minke
ambe bilasirali min ke almamu ye o ye nununde nabe hadisa munun fo mogo ye abe wajulu munun ke aka jija o ka ke qur'ana de ka o ka ke sunna de ka ala fahamu salafu salih akana ke misiri kono nabe mogo bila bahara fula nabe mogo bila bidiya kelu ni bahara fu kelila aka yire kolo suma de balmu min ka gelena be yeddu sun kala sinde do al ikhlas o ka gele de wodi yato ala ba fo qur'ana kono man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha ayni ayana chogoye man jaa bil hasanati ala ko nini nyuman kelen sera Allah gara ako nina sera yede parce que hada madem be se ka nyuman ke abe to yibolo jiya kono ya ateta Allah gara wodi yato ala ko ni mo min ni nyuman kelen sera Allah gara ma ale ala ma ni nyuman kelen sera ko anyogona tande biye menina sera yede chama me barake ko abe to yare ala kan kisoma ewa aya dola wa badalahum min allahi ma lam yakunu yahtasibuna mogo chama findo bete bangaye lagara jigite minnade parce que enyana ne almami de sambi saba be sallini mogoye sammuga ne de be tarawi ke ne be nafila ke be talaba mba akeni mogoye ka qur'ana jigini mogoye e kabalembe nunundela enyana saraba de bi bolo ne nyogona wajuli kala batte nkan kanyi qur'ana la ngatte jibili kani nka harafu kanyi enyana enyogona baraji tigite yomale tamado enyogona sara tigite yomale tamado ni jora ara korea ba fu fenti bolo ya ala kan kisoma wa badalahum min allahi ma lam yakunu yahtasibuna fenta rabbangu ye qiyama keneka wujigitin teminna mamur mutari sinkte o defo akom mogo dobe akoy bise ka sambi saba ke be sallini mogo ye me yomal kama do baraji kele tasuru nye sambi saba ibise ka ke be sallini mogo ye la gara baraji kele tasuru boloye mumba la se mogo ma yire jira bisun kala si baliya o fana kacha mogo chela sisa balmo qur'ana yire kalan kun yire kerade ani qur'ana yire durusi kun kera jinya de sisa min be qur'ana kalan ka ala dona yire kin yire nafana yede ake nka te kala batuna ka sariya dona ka dogobe qur'ana kera waso fende qur'ana kera nafulo nyini fende ka ke komi mananku qur'ana kera de ka ke komi mananku kata jiyama qur'ana toyo qur'ana jigina bara de kama aka kala de bara de ka kena ye qur'ana jigina de kama de ne an fule ka qur'ana ke nin nafulo nyini minye ani nyi nyogonda minye ka nyogonda kaunna ka nyogonda alimami wero la degelida wori de ben nimbela anya qur'ana bo akadir kono de har ya ode ya to doye bokali do bilama ma jabire ko alaye mo doye ubu dambe kata salafiyama ko be qur'ana durusi la gosi ko yala qur'ana durusi manyi de ube mundo fo te qur'ana durusi la me mo ye qur'ana ke chogo mo de la gosi lendo ewa depuis sarafu fono fana alla gosi lendo bu bolo ka qur'ana ke jiya nyini fenye ka qur'ana ke nafulo nyini fenye ka qur'ana ke togo nyini fenye ka qur'ana ke majamu nyini fenye ode yella gosi qur'ana kala nade qur'ana jigna da ka kala baraka de kitabu anjalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab qur'ana jigna da ka kala taside ka kenai baraje ka kenai ne qur'ana makala ka nyugonda kaun dia yere la qur'ana kera komi donkili dannan bu kaun ni donkili gosi chogomi de qur'ana kera ode mo boro donkili da donkili dannan be donkili labbe chogomi ku kan ni donkili labbe chogomi qur'ana kera ode ka nyugonda donkili danna qur'ana donkili danna ka nyugonda alimami wore wala degalila fuki nyina tadabburu yere la foki nyina ka tadabbur ke no qur'ana nyina nawo yere ko yere donc hada madon ki yere ko sankan janto anyere la sungalo na to ranya fu chogo mi anka sirala nye li manani tawhid ka sorambolo du sukala se ka sorambolo kinna tada hada madon ka bolola fenka aben abte fo la se hada madon mani yere jirate aw almami min beye bi nanye nin ko saba min fo na kisile mbuma aka dogore min te tanuni kanu majamuli ni tanuni kanu ta dusukunna wotali mami min dusukunna illa marhim rabbi
afulana e juma ka ki boli ki sira hada madon kala gosilinye almami min kumba koro ala ko cogo mi ciden ko cogo mi nebo ode ke nte sira jalagri kala ka jalagiye aka dogo de almami min be na ka fota na ka keta annata dalenta hada madon ka bolola feunka illa marham rabbi almamu yere fule sisa ni patron bu fo doro unyabe i boloda yala kurulendo huwa kurulente almami unu ye patron ye ka metri kelento ni patron te ulu de bu bolobo shegu patron de kera shegu ye sisa patron na fo ema shegu ena fo patron ma shegu donye shegu ye sisa benna fulu ni benna fulu karamogo cinyana de illa ma rahima rabbi diye kanu mun bu dusukun kono bi ala yere de ba dando e ma ye wajulu munun be kya e ma ube dresu munun be kan no shi tala ataken kan no shi bo ni kuma ma bu dusukun kono aben nende ka dur ne be fen soro chogomi obe jon nafa ni kuma bora dusukun kono ni ala yede dusukun min fana kisilendo akanye kuma imbeta do kono me ka kuma mbi nende ka te yere ka dusukun yere kono e ba fo de derem ga to soro chogomi be joyoro soro chogomi be na foro soro chogomi obe jon nafa o te mo on sinafa wodi ato salafu ka kuma wuyen nafa ke katema am ka kuma ka salafu kuma na kuma na ni alaka jenyini de ani ka kuma ni hada madu ewa dina ni dina kallanyine ube mo wole kata dina ma chogomi sabanna nyina na ko salafu ka kuma kera ode me anta kera ka kuma kinyere jira de dro kinyere bo ha do de salafu do nyine kai ibn hamudani uya nyine ka kummun na salafu ka kuma ben na fafe ka temanka kuma ka aye sabade ko salafu be kuma ni ode o saba konteren fana be kuma ni ode li ijji nafsi ibi yere korota chogo mi doro ani be hada madawun je nyini chogo mi doro ani be je na fulo soro chogo mi doro an ka kuma yode o kuma be nafake donc wala nam li ijji l'islam wa najati nufus wa irida rahman ako salafu be kuma ni li ijji al-islam ulu kuma ne pour islamiya be korota chogome ka bonya soro chogome wa irida rahman anu ube alaka je soro chogome sabana wa najati nufus ani hada maden numbe kisi chogome ani hada maden numbe kisi chogome e an fana tayin nin kontrede donc ambe ala deli comme est-ce que wakati sera amba surunya ya ndala delala ka dusun kala sidama kala nyini nyuma ko bilan dusukun kono alimamu yere ani salli wala law comité mo kele baw misiru kono ya dabila kele mimbe sunna misiru yere kono bi jamana kono ana koka aci mimbe na awma telefoni mimbe na awma am misiri nimba kono an kam misiri nimba kono en balima mali asaf ninye kono na fili de ninye kono na fili bere bade al-mamud damate nyogonye parce que anya fo chogomi ni aw bebe ala kelende la abe woleli ke kata ala kelema abe woleli ke kata ciden ka sunnama abe woleli ke kata salafu ka tabuluma abe ye aqida kele abe ye lanyini kele be mi me an kam misiru kuna fule ka limamu ke fula sabaye o makala kala nyoro kelena lanyini kelentula famu kelentula ulube nyogonyewa u tese ka nyogon famu tese ka nyogonye ninni moye wajuli ka bennin gosi ninni yo wajuli ka bennin talla gosi ninni nye kutuba kala se na bennin talla gosi ninni nye kutuba kala se na be aradu kene al mamud dama be aradu ke la nyogon kam misiri yere kono jama be mun fam jama be tami ube mun fa wajuli yere teke nyogon konturu doro wori kasara be misiri kono ambe ala delala ka hakki manda ma ya rabbi subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk